Ayiwa foli ani waleɲuman dɔ ka di maliyɛn cɛ ani muso nin y'a nalen an ka émission mandi la sur Yeli Vision an b'a fɔ ko tare bi an filɛ sunkalo la an ni karamɔgɔ belebele dɔ de don maliyɛn bɛɛ bɛ min dɔn a kɛla i maliyɛn o i tubabu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ bɛɛ bɛ nin karamɔgɔ belebele dɔn min ye Bulukasumu Sidibe n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bangoni Janginɛbugu ma an ka karamɔgɔ belebele fana kɛrɛfɛ min ye Usmani Sherifu Madani Hayidara ye ayiwa an kɔni an bɛ sunkalo la caman bɛ sunkalo boliboliw la kow ka ca donc bi an y'a lajɛ ka na bɔ an ka seko la an ka karamɔgɔ belebele la min ye Bulukasumu Sidibe ye a ka se ka dɔ fɔ sunkalo yɛrɛ la sunkalo yɛrɛ ye jumɛn yala n'i ye sun don i kan ka jumɛn ninnu bato sun yɛrɛ tigɛlen kɔfɛ i kan ka mun ni mun kɛ donc an bɛna kuma di an ka seko belebele ma a ka walawalali kɛ maliyɛnw ye sunkalo yɛrɛ bunakun kan walasa faamuyali jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ maliyɛnw fɛ assalamu alaikum karamɔgɔ. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله أمبدو أمبي أوفو مالكونو أني مالكوكا kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Yeli Vision yɛrɛ mɔgɔw fo n'o ye sanfɛ mɔgɔw a n'a camancɛ mɔgɔw fo ka na se a mɔgɔ laban ma émission min wulila ka s'a ma n'o ye an balimakɛ Adama n'a ka délégation ka n'a ɲininka nin kaloba in kɔnɔ n'o ye sunkalo yɛrɛ ye. Sunkalo yɛrɛ ye jumɛn ye hakili la ɲininkali b'o de kɔnɔ Ala ye min fɔ sun na alhamdulillah ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Ala bɛ fɛn min ɲini alisilamɛw fɛ sun na i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na o de a b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna. A ko ni Ala ye sun kɛli kɛ aw silamɛw ma wajibi i n'a fɔ n y'a kɛ manton tɛmɛnenw kan wajibi ye cogoya min na. Mun kama n'aw ye sun don ka sun nɛnɛ a na sira Ala ɲɛ o de la'allakum tattaquna. manton tɛmɛna k'a daminɛ an fa Adama na fo kana se Alakira Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam sun kun b'a bɛɛ bolo hali n'a sɔrɔla u ka sun don cogo a n'anw Alakira mantonw ka sun don cogo ko kelen tɛ mais a bɛɛ kɔni tun bɛ sun. Dɔw ka sun tun bɛ don tile mana bin u bɛ sun don ka si dugu mana jɛ u b'a tigɛ. Dɔw yɛrɛ ta tun bɛ don cogo wɛrɛ la min n'o si tɛ kelen ye. A fɛn fɛn mana fɔ tuma dɔ la e b'a ye e ta de ka gɛlɛn dɔ ninnu ta ka nɔgɔ mais ka sɔrɔ a si tɛ nɔgɔma ye. Sun doncogo si tɛ yen nɔgɔman bɛ min na. Tuma dɔ la sufɛ kɔngɔ yɛrɛ o ka gɛlɛn ni ma ka tɛmɛ tilefɛ kɔngɔ kan parce que su ye lafiya waati ye. N'a fɔra i kana dumuni kɛ i kana ji min su kɔnɔ lafiya bɛ sɔrɔ cogo di. Manton dɔw tɛmɛna olu tun b'u ka sun don o don cogo la. Anw Alakira mantonw
ala ye sun doncogo min ɲini anw fɛ o de ye k'a daminɛ min tulu il shamsi ila ghurubi shamsi min tulu i fajiri ila ghurubi shamsi k'a daminɛ fajiri kɛnɛ ale bɔli la ka taa se tile yɛrɛ binni ma o y'anw alakira mantow o y'anw ta ye o de kɔnɔ ala ye an bali an kana dumuni kɛ an kana ji min an k'an ka negelaw to yen an musow an k'olu to yen sunkalo tile fɛ an ka lawa minnu bɛ yen n'an b'u utiliser tile tɔw kɔnɔ ko an k'olu to yen ale ala ɲɛda kama sunkalo ale tilefɛla la nin de y'anw ka sun doncogo ye ko mɛ ni tile binna sisan fɛn minnu bɛ yen n'olu dagalen kɔrɔ kun don an ye san waati tɔw la dumuniw na an negelaw la ka taa se sokɔnɔnaw ma k'o bɛɛ dagalen bi ye ni sun tigɛra fo ka taa se sugurudun dabila waati ma sa maintenant i bi n'a ye o ye heure damadɔ de ye c'est comme 12 heures de temps heure 12 don o don sunkalo kɔnɔ heure 12 o de ɲininen bɛ silamɛ cɛ fɛ o de ɲininen bɛ silamɛ muso fɛ tant que balikuyalen don tant que cɛmani ye sɔrɔsogo kɛ tant que musomani y'i bolo donna ji la sisan o kɛra i ma wajibi ye i k'o kɛ o de ye silamɛya diinɛ ale ka sun doncogo ye o de ye alakira mahamadu mantonw sun min dira an ka kira ma k'a da an ma o de ye o kɛcogo ye ala ye min di an ma n'an bɛ k'o kɛ nin wagati in na o tuma na mɔgɔ caman bɛ yen olu ma sun faamu n'i ye sun ta logique dɔ la i b'a ye k'a bi kɛ ko baraji bi sɔrɔ mais n'i nana ni sun ye logique wɛrɛ la san ye kalo 12 de ye kalo 12 kɔnɔ e adamaden bɛ dumuni kan k'a dun i bɛ kɔgɔ kan k'a dun i bɛ sukaro kan k'a dun i bɛ tulumafɛnw kan k'a dun fɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dun an fɛ bon ala min ye an da o de b'an dilan cogo dɔn ni tubabu ye telefɔni dilan telefɔni dilanna usine min na olu de b'a dɔn telefɔni in dilan cogo min na o bɛ fɛn dɔw bila ka na f'a ma ko a catalogue donc n'i bɛ fɛ ka telefɔni utiliser n'i bɛ fɛ a ka mɛn i bolo n'i bɛ fɛ a ka si sɔrɔ a ɲuman ka to i bolo o tuma n'i ye catalogue in respecter ka baara kɛ n'o ye telefɔni in bɛ mɛn i bolo a bɛ si sɔrɔ i bolo i bɛ mɛn n'a ye mais n'i y'o violer a n'ala ma far'i kan adama a bɛ kɛ baara ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye wa bon maintenant kalo 12 in ala ko kalo 11 komi a y'o bɛɛ kɛ dumuni ni ji min na sa farikolow kɔrɔla kɛn sigira gɛrɛziw sigira kɔgɔw cayara tuluw cayara sukaro yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ bon maintenant sani olu kana taa ka t'i ni bana fɛn dɔw bɛ adamaden na n'olu tiɲɛna kɔni solution t'olu la nintigi b'a yɛrɛ sɔrɔ de i y'a faamuya wa donc sani o problème ka na ala ko n bɛna régime d'aw ma sisan kalo 1 a y'o ta kalo 1 donc maintenant o kalo 1 n'i sera k'o 12 heures de temps sun i ma nin si utiliser kalo 1 bɛ taa ban yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔla problème dɔ tun b'i farikolo la sukaro ni kɔgɔ ni fɛnw ta fan fɛ k'u bɛ ka caya ani gɛrɛzi kow ta fan fɛ tulu n'i taara i ka docteur fɛ yen sunkalo kɔfɛ a k'i lajɛ a b'a sɔrɔ camanba de bɔra a la bon o ye kɛnɛya sira ye ni kɛnɛyara o la sisan i bɛ taa sɔrɔ sanni san wɛrɛ sunkalo fana cɛ i n'o kɛnɛya bɛ to sanni san wɛrɛ sunkalo cɛ i n'o kɛnɛya fana bɛ to ɲɔgɔn na donc maintenant o ye a logique wɛrɛ ye min ka ɲi adamadenya yɛrɛ ma k'a sɔrɔ alijinɛ ko tɛ k'a fɔ ala ko ni fɛn ko
olu fan yɛrɛ ka bɔ a la mɔgɔya yɛrɛ fɔlɔ santé yɛrɛ bi ta yen fɔlɔ. karamɔgɔ o yɛrɛ o ala yɛrɛ ka furakɛ fana ye. Voilà i y'a faamuya wa donc ala yɛrɛ ka furakɛli sira la sunkalo b'a la quoi. y'a dɔn sun ka gɛlɛn mɔgɔ minnu ma très généralement o ye mɔgɔ farikolobatigiw ye minnu b'a la ni kɔnɔfuruw giriyara très généralement an balakaw ka taa an falaka dɔw la ka gɛlɛ o dɔw ma mais n'olu sera k'a kɛ u yɛrɛ b'a jɔyɔrɔ u yɛrɛ la. sunkalo tile fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ giriya min tun bɛ k'i la o bɛ bɔ i la dɔɔnin i b'a ye i bɛ fɛgɛya ka taa quoi i bɛ fɛgɛya ka taa fo ka taa se tile 30 in ma seli yɛrɛ don n'i ye tunkare ta k'i yɛrɛ lajɛ e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛn dɔ tun bɛ k'e joli nɔgɔ mais joli jɛra sisan i visage bɛ nɔrɔ dɔ d'i ma quoi ni sun tɛ foyi tɛ se k'a kɛ o la mɔgɔw kana wagati in pegedi u k'u jija u ka wagati in tɔnɔbɔ u yɛrɛ kama quoi hali n'u m'a kɛ ala kama u yɛrɛ kun ka kɛnɛya kama u k'a tɔnɔbɔ u k'a tɔnɔ ɲini a kana taa k'u da o ye version dɔ ye sun na maintenant sun alabato yɔrɔ ye jumɛn ye adama min ka di ala ye a ka jɔn na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i b'a dɔn wa o de ye ala k'a fɔ mɔgɔ ma nin kɛ i y'a kɛ ala k'a fɔ mɔgɔ ma nin to yen i y'a to yen ala kama. Voilà. Voilà. A ti ɲɔgɔn ye dɛ. Bon maintenant ala min ye fɛn bɛɛ da e yɛrɛ bi pan ka puruti la ni se ni hali ni min ye ala de y'a nin don i la o diɲɛ da ni bi cɛ mɔgɔ ma réclamation kɛ k'a fɔ ko ni min bi mɔgɔw la ko k'a faxi n'a texte sara o est ce que mɔgɔ y'o kɛ wa tigi min b'a la o ye ala de ye o nin de bi k'e marcher o maintenant ne min ka o ni ma n'ala ko k'o kɛ ni m'o kɛ i bɛna laban ka kɛ yɛrɛntɔɲɔla ye dɛ parce que i bɛ n'i yɛrɛ ni tiɲɛ nin bɛɛ ye sunkalo nafaw ye ka taa a bɛ faamuya wa o tuma na a alabato yɔrɔ ye nin de ye adama ala ko nin to yen e y'a to yen ala kama ala ko dumuni to yen i y'a to yen a ko ji to yen i y'a to yen a ko jɛ i muso kɔ sunkalo tilegan fɛ i halala don i y'o fana to yen se bɛɛ b'i ye ka balo cogo sugu bɛɛ kɛ ala ko i fɛn ninnu to yen i sigi k'i mɔsɔn k'i ka jɔnya yira ala la ka kɔngɔ muɲu ka sɔrɔ e yɛrɛ ye balo sanna ye k'a di mɔgɔw ma miliyari b'i kun miliyɔn kɛmɛ caman b'i kun firiko fɛn bɛɛ b'i bolo e sera k'i sigi k'i yɛrɛ to kɔngɔ ni minɔgɔ la ko parce que ala ko i kana s'a ma alaw taala ma dan dɔw de la o de ye sun yɛrɛ valeur ye fɔlɔ o tuma se tɛ hali min ye a mana kɛ cogo o cogo hali ka ji soli k'a min ala m'o se bɔsi nin tigi si la a ye o se ma bɔsi nin tigi la n'o se bɔra mɔgɔ bolo don min o don i tɛ si ayi ka dumuni tigila ka ji tigila a ye ala m'o se bɔsi den na hali ni bɛ taa dun dɔ de fɛ yen hali ni bɛ taa min dɔ de fɛ yen ala b'o sababu latigi ye quoi o tuma na sun kabakoma yɔrɔ ye nin de ye a bɛ faamuya wa. Ayiwa karamɔgɔ faamu. Voilà. Ayiwa karamɔgɔ ɲininkali wɛrɛ bɛ an bolo ka ɲɛsin ma. I n'a fɔ sisan ni suntigɛw bɛɛ kɛra ka ban fitiri sela ka ban safo jɔko naani kɔfɛ nafila min bɛ seli ko yala ko wajibi de don i kan wa walima wajibi tɛ i kan. Bon alhamdulilayi o ye an donnen diinɛ kiriw la sunkalo fɛ nafila min bɛ seli parce que sunkalo yɛrɛ ye baraji ɲini kalo de ye farida minnu bɛ an kan wajibi la sun t'o kelen wuli ka bɔ mɔgɔ kan ni sun hali ni sun gɛlɛyara i ka togo o togo seli farida ninnu i b'olu bɛɛ da di togo la n'i y'o kelen lupe i bɛ t'o kiri sɔrɔ i ɲɛ ala fɛ yen o ni sun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la kiri la kelen tɛ sun y'a dama farida ye
n'a kɛnɛya n'a surutu dafara farida min fana bɛ yen n'o ye seli ye n'o jakuyalen bɛ i kan o fana y'a dama kiri ye diinɛ ale sariya kɔnɔ sun ye farida ye cogo min seli fana ye farida ye ten mɛ an y'a kɔlɔsi dɔw bɛ sun u tɛ seli o tuma na n'i sunna n'i ma seli silamɛ yɛrɛ bɛ minɛ fɔlɔ fɛn fɔlɔ min ma o ye seli de ye k'a dɔn karisa ye silamɛ ye o ye seli de ye maintenant e tɛ seli est-ce que i kɛra silamɛ yɛrɛ ye fɔlɔ wa o tuma sun dun diyagoyara silamɛw de kan o jɔ limaniyalen sun wajibiyara olu de kan ala kɛra man t'o la o maintenant e tɛ seli la e ma don fɔlɔ e ma don fo ko da fɛ fɔlɔ o maintenant i bɛ seli de daminɛ ka don sun kɔnɔ o tuma fɔ sisan karisa kɛra silamɛ tuubi nana kɛra silamɛ a bɛ ka seli sun nana a donn'o fana kɔnɔ u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de sunkalo nafila selili farida tɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ i bɛ nafila seli baraji sɔrɔ ni min fana m'a kɛ jurumu t'i kan na n'i ye farida di a dicogo la dɔrɔn a banna nafila ta kɔni n'i y'a kɛ o baraji bi voilà n'i yɛrɛ m'a kɛ jurumu t'i ye karamɔgɔ y'an bɔ ɲɔgɔn na bi diinɛ taacogo bɛɛ la surutu bɛɛ la sariyatigiw ka sira fɛ sunkalo nafila selili nafila in yɛrɛ ye jɔ tan de ye jɔko tan de don bɔn u b'a fɔ 17 caman m'a faamu safo jɔko 4 o de ye farida ye n'o selila jɔko 10 in o ye nafila ye maintenant safi witiri minnu bɛna seli ka tugu a la o ye sunatu muakada ye quoi o ye sunna gɛlɛnba ye ala kɛra y'o fɔ k'o gɛlɛya o tuma na safo jɔko 4 ani safi witiri jɔko 3 ka fara nafila jɔko 10 kan n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn jɔko 17 de ma o tuma na safo bi bɔ a la safo tɛ nafila ye safi witiri in fana o bɛna sunna min minɛn kɔnɔ o ka girin o ka suru faridaya la dɔɔni mɛ a fana tɛ farida ye donc maintenant o fana bɛna fara safo kan komi san tɔ la o bɛ kɛ ten de i y'a faamuya donc jɔko 10 de ye nafila ye n'i sera k'a seli jama fɛ alhamdulilayi i b'a baraji sɔrɔ ɔ n'i ma seli k'a seli jama fɛ f'i libérela su dugukila fɛ i wulila i y'a seli i kelen ni ala kelen i b'o fana baraji sɔrɔ ɔ e yɛrɛ min ma se ka k'a seliba ye fiyewu mɛ i ye faridaw da dicogo la labasa jurumu t'i kan na mɛ i ni mɔgɔ kɔni tɛ kelen ye mɔgɔ min y'a seli o tigi jɔyɔrɔ baraji sira fɛ o ka girin i ta ye parce que o ye nafila kɛ ka fara ta kan k'a yɛrɛ renforcer nin de ye nafila min bɛ seli sunkalo fɛ ale surutu ye. ayiwa karamɔgɔ komi sun kɔni sun bɛ mɔgɔ kan tile sigilen don waati min na kɔni mɔgɔ caman bɛ yen kologɛlɛya kɔni kɔ kɔni dɛsɛ bɛ yɛrɛ ka na sisan ayiwa karamɔgɔ i bɛ se ka daminɛ dɔrɔn de ma fɔ fayida la ka di an balima silamɛw karamɔgɔ an tɛna taa n'o ma kɛ dɛ ka bɔ yan ka sɔrɔ fayida ma di ayi karamɔgɔ an ka sogoba a faamuyara alhamdulilayi adama diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ ala wele de kan ala yɛrɛ de y'o ɲini jɔnw fɛ ud'uuni astajibu lakum inna allazina yastakbiruna an ibada sayadkhuluna jahannama dakhira ala yɛrɛ de ko a yi n wele n b'aw jaabi n b'aw jaabi ɔ ne an bɛ ala wele n'ala wele surtout dafara an na n'an ye min ɲini ala fɛ ala b'o k'an ye o ala wele surtout dafali tɛ dɔwɛrɛ ye n y'a fɔ kuma kɔnɔ n bɛ segin a kan ala ko i ka da yɔrɔ min n'i danna ye a ko i ka min kɛ e y'o kɛ n'i ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn duguden n'i ye dugutigi sago kɛ a ka gɛlɛn ka fɛn ɲini dugutigi fɛ k'a bɛ ban dɛ
tigi wɛrɛ bɛ diɲɛ na ni Ala tɛ wa? A wari jɔn ta don Ala tɛ, a kɛnɛya Ala tɛ wa? A fɛn bɛɛ ye Ala ta ye. Ala wele ka gɛlɛ a ka gɛlɛ foyi tɛ. Ala ko e ka min kɛ i dɛsɛra k'o de kɛ, a ko i ka min to i dɛsɛra k'o to yen. Gɛlɛya in ye nin de ye o. Donc n bɛ se ka fayida min di mɔgɔw ma dɔrɔn, sunkalo ye dugawu jaabi wagati de ye. Ni mɔgɔ minnu sera k'a matarafa sani sili cɛ, i b'i ka sunkalo musaka bɛɛ sɔrɔ. Sunkalo musaka Ala b'a tɔ bɛɛ nɔgɔya i ye. Seli fana musaka hali n'i ka mɔgɔ tata ye maa 100 de ye, Alahu Taala b'a bɛɛ doni ta ye. A maa 100 bɛɛ. Alahu Taala bɛ a bɛɛ doni ta ye. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisabi. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisabin. Ne ye Kuranɛ aya de ye. O tuma ni Kuranɛ aya ye, sunkalo tɔ tora a banni kɔni tɔ tora tile 20 jate ye. I b'i den 20 ɲini, tamaro den 20. Wala, n'i ye tamaro den 20 ɲini, su in na n'i y'a mɛn, i bɛ se ka a kala. N'i ye nin aya in kala tamaro den 1 na, i b'a ci i b'a ɲimi fo tamaro den 20 in ka ban. E k'i ka hami tɔ to Ala bolo. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisabin. Ni aya in, nin ye farabiriki ye dɛ. Nin bɛ tigɛli kɛ jɔn ka minako gɛlɛnw na k'a nɔgɔya k'a d'i ma. Ni maa min sera k'a kɛ, an b'a lakali ɲɔgɔn ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka barika don fɔlenw na, Ala kira bonya kama. Sallu ala rasul. Tini baraji. Amin.